a san fɔlɔfɔlɔ an b'a ta k'a lajɛ colonel Assimi Goïta après la rectification ani Choguel ka jiw nalen c'est moi que waati la ne bɛ se ka fɔ transition daminɛ la parce que ne ye jateminɛ kɛ Musa Traoré ye kuma dɔ fɔ colonel cɛ 5 ninnu u taara fɔ don min na a k'u ma n'a ye baara in kɛ cogo cogo n'a ɲinɛna force de changement kɔ a bɛ tila ka segin ka na ma Musa Traoré bɛ tiɲɛ so a k'u ma fɛnɛ baara fɛnɛ fɛn kelen min k'a fɔ k'aw ye cɛ 5 ye président kelen bɔra aw la o fɛnɛ ye fili ye parce que ni Musa y'a kɛ séminaire wagati a tɛ laban foyi ma ni gɛlɛya tɛ a ka bila kunna Assimi de ye président tɔw bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ jamanaden ye ka bɔ ko colonel cɛ 5 cɛ 6 cɛ 7 fili kuma de don parce que ne ye cɛw mara kabiri 1968 fo kana bila 79 la a labana mun ma an ye ɲɔgɔn bila Musa yɛrɛ ka kɛ président c'est à partir de 1980 n'o tɛ tous les membres de séminaire étaient considérés comme présidents. Bɛɛ kun bɛ président parce que n'i bɛ décision ta i b'a sara o la donc Musa y'o kangari 2nan ta. Colonel Assimi Goïta sigilen kɔfɛ a ka hamina fɔlɔ kɛra mun ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ka dun ka fa o bɛ se ka don da la cogo cogo aw ɲɛ bɛ malo prix de la mais mun de kɛra ka malo prix to n'o tɛ a kun bɛ yɛlɛ fɛn na min tɛ nin mɔgɔw ma se k'o yɔrɔ faamuya Assimi nana sɔrɔ marché fɛn min ye monopole de dilen don mɔgɔ dɔw ma o mun dir'u ma lettre de crédit de fɛnɛ b'u bolo u ye jurubaw de ta banque la donc n'i ko k'i b'a b'u bolo bi État attaqué a tɛ se ka b'u bolo malo ni sukaro gɛlɛya min ka kɛnɛ ani embargo tɛ ɲɔgɔn sarala foyi la commerçant dɔw ka ŋaniya de don ŋaniya juguya de don ka se ka na ni gɛrɛntɛ ni gɛlɛya ye k'a sigi jamana kan Assimi ninnu nana sɔrɔ a dilen d'u ma non olu ye contrat de ye contrat yanni fanga ka bin contrat bɛɛ kun ye 10 ans 10 ans 5 ans 5 ans u y'a di de wa n'i y'a camion fɛn jateminɛ k'a lajɛ a bɛɛ fonctionnaire ta ye fonctionnaire kelen minnu bɛ gouvernement kɔnɔ olu de bɛ camion san douzaine centaine ka tila k'a di opérateur économique ma u b'a fɔ o de ma ko transporter pour son propre compte opérateur économique olu de ka ka malo marché exonération mana d'i ma i ka taa di transporteur dɔ ma o tɛ kɛ dɛ e kelen bɛ tila ka camion san tila k'a ta i yɛrɛ ka compte la donc o de y'a to exo min bɛ d'i ma a tɛ se ka exécuter parce que exo yɛrɛ tɛ dɔn parce que e kan ka na ni fɛn min ye a dɔn cogo tɛ dɔn parce que camion ye e yɛrɛ de ta ye n'a y'i diya i bɛ se ka taa tulu ta ka malo don a jukɔrɔ la ka na n'a ye parce que e de ta don a contrôle b'i yɛrɛ de bolo donc u y'o de kɛ ka jamana ta ok donc sisan Assimi nalen kɔfɛ a y'i ɲɛsin mun ma fana o kɛra sɛnɛko ye a nana Mali bila mun na an tun bɛ ka prévision kun ye 8 millions d'hectares de 8 millions de tonnes ye a tun bɛ k'o de ɲini colonel Assimi ye plan min bila a ka politique agricole min bila parce que hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma réussi gɛlɛya kɛra engrais ko la mais o n'a gɛlɛya n'a ta o ta a ye surplus kɛ ni 1 million 500 000 tonnes k'o fara 8 millions ça fait 9 millions 500 000 tonnes de céréales a y'o de kɛ donc n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ malo man ka tɛmɛ 60 kan san wɛrɛ obligatoirement n'i ye prévision ta k'a jateminɛ o ye diyagoya de ni baara kɛra a kɛcogo la filanan ye mun ye Assimi y'i jija cogo bɛɛ la ko sumankisɛ foyi kana bɔ fɛn min ye coton graine o kana bɔ parce que n'o ma bɔ o de bɛ se ka ta tun ka tila ka tulu fɛnɛ dilan n'a ye an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ la bigan balo o da gɛlɛyara ni bigan balo da gɛlɛyara o tuma i bɛ k'a fɔ bigan da bɛ gɛlɛya a bɛ kɛ sababu ye seliw kɔnɔna na mɔgɔw bɛ jɔrɔba sɔn a ye décret ta ko nin si kana bɔ Assimi tila ka décret ta tugun san 2 in kɔnɔna k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn ka baloko ka bon ne jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bigan miliyɔn 12 o b'an fɛ yen misi la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye saga ni fɛn ninnu olu dɔw bɛ taa miliyɔn 16 19 la ɲaamɛ de ye 100 ni dɔɔnin sinon a tɔ bɛ ye miliyɔn 10 ni kɔkɔ donc an ye baloma jamanaw de nɔnɔ gansan an bɛ 30 milliards de sɔrɔ donc a ye mun kɛ a ye bigan fagayɔrɔ 4 de dayɛlɛ biganw tɛ taa bilen k'a fɔ ko Sotiba ni Musabugu sanfɛla Musabugu kuranin ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ non bigan fagayɔrɔ dayɛlɛnna région 4 de dayɛlɛnna k'a fara fɛn kan o bɛ mun kɛ biganw bɛ se ka t'u nɔ la k'a faga sogo bɛ se ka fan bɛɛ labɔ bɛɛ bɛ se ka hakɛ cogo min na sogo la a nana n'o politique ye a ka politique filanan nana kɛ mun ye sirako gɛlɛyaw a y'a ye k'a fɔ jago ni fɛn min ye jagoma fila tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ abada fo jagokɛlaw ka se ka accès sɔrɔ sirako la o de y'a kɛ a ye nɛgɛjuru sira na n'o ye san 10 ani kɔ kayikaw i mana fɛn fɛn di kayikaw ma n'i ma nɛgɛjuru sira d'u ma i ma foyi kɛ a ye terrain na wuli terrain 5 terrain 2 o dilanna n'o ye C207 ani C205 a y'o lawuli ni ani Irisiw ka bolodi ɲɔgɔnma ye o siratigɛ ninnu na o bɛna tɛmɛ ni gare 32 de ye tugun gare minnu n'a bɛ se ka développement économique local yɛrɛ fɛnɛ développer dɔw bɛ taa feere kɛ terrain de ka taa nasɔngɔ bɔ dɔw bɛ taa ni terrain bɛ tɛmɛ dɔw yɛrɛ bɛ don ça fait i b'a économie locale a b'a développer rapidement et facilement a kelen ko kɛ i b'a ye k'a fɔ a ye terrain kunkolo 3 fɛnɛ commande kɛ min yɛrɛ fɛnɛ kan ka na walasa ka ni musaka bɛɛ nɔgɔya gouvernement ye bolo da kun ka 7 milliards de di walasa ni nɔgɔya ninnu bɛ se ka na cogo jumɛn baara filanan kɛra mun ye a y'a ye k'a fɔ fɛn min ye engrais ko nana kɛ gɛlɛyaba ye ka sababu kɛ monopole ye ani Irisiw ka convention na a y'a ɲini o kumana o bɛ se ka mun de kɛ État yɛrɛ ka engagement dɔw ta ka engrais baden commande kɛ n'a nana a bɛ bila commerçant ka bolo kan État tɛ feere kɛ dɛ mais ale b'a la na ka kɛ garan a la walasa san wɛrɛ nɔgɔ bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔ
cogo la cogo jumɛn sɛnɛ ka kɛ basigi kɔnɔna la parce que nin kalo in de b'an bolo ni nɔgɔw ma se ka se a seyɔrɔ a bɛ jouer sumanw prix kan san wɛrɛ sɛnɛ wagati kɔnɔna la donc wulikajɔ ni cɛsiri baara caman kelen don kɔnɔna la ka ɲɛsin o yɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye sɔrɔ ni sarakɛlaw ka baara bolo ye a ye kɛlɛkɛminɛnw ni kɛlɛkɛ hakilina minnu ta o yɔrɔ la fɛn min prime de aya ye n'o ye zone de guerre ye a y'o bɔ 5000 na k'o kɛ 5005 ye maa ma n'i yɛrɛ sɔrɔ sira fɛ a y'o k'o ye fɛn min ye giriw ye Choguel colonel fɛn docteur Choguel Kokala Maïga ale ye giri bɛ initier ka dɔn k'a fɔ e ye sɔrɔ bosona ye n'a y'a sɔrɔ temps de b'i bolo i ka ɲanzan na n'o ye giri ye o temps ɲɔgɔnna kan ka kɛ o tuma na fɛn min ye bigam dɔgɔtɔrɔ ale fɛnɛ kan k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ catégorie de service économique ko t'a la foyi t'a la catégorie bɛɛ ka se ka initier bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɛra sababu ye fonctionnaire caman ye farankan caman sɔrɔ min n'a bɛ se ka na ni lafiyaba ye o lafiya ninnu kɔnɔna la majɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ finitigiw ka fanfɛla la hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛkɛla minnu bɛ yen n'o o ye défense sira fɛ olu nana jɔyɔrɔba sɔrɔ fɛn min ye lakana tigilamɔgɔw ye n'o ye sécurité ye olu nana hali bi o giriw bɛ ka lajɛ walasa ka rapprochement don o giriw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra dakosiba ye gouvernement ma a sigi ni san cɛ u sigilen transition nalen kɔfɛ u ka hamina belebele bolila mun kan Ela Djibril Boubacar Keïta ka transition dɛsɛra fɛn min na n'a ye ministre 3 falen a kama n'o kɛra l'école ka article 39 ye a ka mandat n'a dɛsɛra min na n'a ye ministre 3 falen a kama n'o ye article 39 ye transition sigira a ka kalo fɔlɔ a tɛ kɛsi yɛrɛ état dɔn a y'i kɔ da o kɔ de la ka sɔrɔ a t'a dɔn parce que kalan ye fɛn na ni bonya ni tɔbɔtɔli ka kan donc o yɔrɔnin bɛɛ la a ye giri bɛ aligné ka tila ka rappel bɛɛ sara o yɔrɔnin bɛɛ la a kɛra miliyari 50 a n'a kunkanɲafɛn dagosi ye gouvernement ma mais a y'i jɔ a kɔrɔ k'i jɔ a fɛ école karamɔgɔw ka article 39 ale de y'a aligné k'a fɛn bɛɛ kɛ Assimi nalen de y'o baara kɛ Ela Djibril Boubacar Keïta kun ye layidu ta juge fɛnɛ n'o ye kiiritigɛlaw ye prime de judicature n'o i bɛ kiiri tigɛ ni ŋaniya ni jo min ye k'a fɔ ne bɛ kiiri tigɛ ni nin ŋaniya ɲuman ye nin a bɛ se ka juge bɔtɔ so a n'a muso bɛ bila ɲɔgɔn na ou bien den dɔ bɛ ko la ou bien den dɔ bɛna kojugu dɔ k'a la ni dusuma kasa bɛ na n'a bɛnna mɔgɔ ma i bɛ to kaso kelen kɛ walasa i ka se k'i hakili kan ka sigi i ka se ka bɛn o bɛna n'an b'a fɔ ko prime de judicature o yɛlɛla ka se yɔrɔ ma mɔgɔ tɛ juge ka giri da fɔ n'o tɛ o bɛ sira yɔrɔ ma o b'o dɔn fɛn min ye juge misɛnninw ye n'o ye tribunal juge ye olu bɛ kiiri mun baara kɛ olu b'a daminɛ ni ɲanzan yɛrɛ mun ye bɛrɛ t'o ni o kumana fɛn min o ye échelle kunnama bɛɛ b'o dɔn juge ka giri mɔgɔ b'i farata fɔli la fɛn min ye classe exceptionnelle ye n'o ye cour suprême juge ye alhamdulilahi rabbil alamin min farala k'a dagosi a t'i jɔ fo miliyari 8 a n'a kun yan fɛn na dagosi la incidence financière la transition de nana ka tila k'o baara yɛrɛ fɛnɛ ko fɛnɛ ta k'o kɛ fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw ye n'an b'an da don la n'o o de kɛra sababu ye nin baara bɛɛ kɔfɛ parce que ni Choguel ka politique jateminɛ hakilina minnu taara sira ko kɛnɛya ko ka n'a bila hali kɛnɛya ko sira fɛ an ka dɔgɔtɔrɔsoba minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko hôpital universitaire ni diɲɛ bɛɛ bɛ se ka na i da kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ taa Maroko ni Tunisie la cogo min na n'o ye Gabriel Touré ni Pongi o nana ni plateau technique ye k'o da o plateau dɔw bɛ yen bi bi in na i b'i miiri image de Doppler scanner ka taa bila fɛn na jalisikɛminɛnw na nin baarakɛ nin minɛnba ninnu caman nana Gabriel Touré kɛra bi a ka ca Ala fɛ fini yɛrɛ ko voyager nɛgɛ b'i la n'o tɛ se k'i furakɛ dɔgɔtɔrɔw ka minɛn caman bɛ yen o baaraw fana olu latigɛra hali n'a sɔrɔ hali bi majɛ dɔw bɛ yen mais santé kɔni bɔnbɔn sanfɛ alhamdulilayi donc fɛn min ye CCRF yɛrɛ fana olu équipement caman tɛ bloc minnu tun bɛ olu caman fana réhabilité tun ka baara k'o la fo ka n'a bila o kumana duguma kɛnɛyaso daw la n'an b'a fɔ ma ko santé communautaire olu yɛrɛ fana bolo farankan baden u nana o fana sɔrɔ ten donc n'a nana lakanako bɔnbɔn sanfɛ Assimi bɛ armée ta don min na o y'a sɔrɔ armée tun bɛ 100 puissance militaire tun bɛ diɲɛ kɔnɔ armée tun b'o kɔfɛ armée tun t'o kɔnɔ a ka kalo 10 kɔnɔna la a ye armée don 100 puissance militaire kɔnɔ a ka kalo 10 kɔnɔ a ye armée don 20 puissance militaire kɔnɔ farafina Afrique kɔnɔna la farafina cɛba armée 20 b'i kɔ da farafina kɔnɔ n'a bɛ kuma Mali armée donn'o kɔnɔ fɛn min ye CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la a ye armée bila fɛn min ye cɛba minnu bɛ kuma les 3 puissances militaires a ye armée don o kɔnɔna la CEDEAO kɔnɔna zone UEMOA kɔnɔna la armée kɛra première puissance militaire o ye minnu bɛ CFA jamana don minnu bɛ CFA cɛw i bɛ CFA don i bɛ Mali kɔ armée minɛ sa la a y'i basé mun kan o la a y'a k'a fɔ kɛlɛ min bɛ sen na kɛlɛ in n'i y'a ta mobili sira fɛ i bɛ commerçant dɔ de lajɛ i n'a fɔ Ela Djibril Boubacar Keïta kuma kɛ cogo min na bijoux bɛ san kɛlɛkɛminɛnw fɛnw bɛ san tenunw bɛ san galons bɛ san mais a bɛ fɔ de équipement de tun bɛ san mais armement tun tɛ san donc sɔrɔsikɛ parler n'u mais marifa t'a bolo bali t'a bolo foyi t'a bolo donc a y'o bɔ yen fana ka sɔrɔsikɛ hali ni finitigi kana marifa ɲuman ka k'i bolo ka se k'i jɔ a ye armement san o armement ninnu sanni kɔfɛ a ye sanfɛla tilayɔrɔ 3 n'an b'a fɔ ma o kuma 3 d'espace aérien a y'o tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ 1 o b'a daminɛ Kayi ka n'i jɔ Bamakɔ Segu Bamakɔ Mopti Kidal a y'a kɛ tilayɔrɔ 3 o de kɛra sababu ye hali ni kɔnɔ y'i pan an b'i ye sanfɛ mais a y'i basé mun kan n'o ye a ye radar dernière génération de san n'an b'a fɔ ma NC 59 SPNE a nana n'olu de ye fɛnw ye a bɛ objet n'a bɛ boli la 8000 km à l'heure fɛn min ka teli n'o ye a b'o ye k'o la sa n'a y'i jɔ k'i ɲɛ fɛnsɛn
bo metri bisabani metri kilometri keme flani bina ni kono konna la fensen bo la a jobi ti jo fo kilometri keme na konna la donc fem bo kono abo kono en ko la sa avec là qui igne fensen fenêtre da tu no o ya ka champ de vision o ko na 8000 km abayo la donc o ye ka fam se kan to en ka Niger kono ko ya man to en ka Tchad ye man to en ka femi ban azawad fo ka tabla o ko na fen to di Algérie frontière. Algérie voilà bon non kata fo gerge fait gol begin kon na bana avec ta fo to ni fen voilà ay armée ben yo lu san o ko be ko parce que ça radar ça bala ni avion de la génération tibulo hypersonique ou tibulo o de stratégie là anani santia ay avion binansa avion do be ulu mayira o avion nu kelengene fen ni uta kala je ulu be barakeni o ko na blende marque Kamazagudi ni ata ni panguru pensant fait aradari mana fen tout le monde kaye fo avion pene ka soro aka telu o avion do 2500 km à l'heure mais ni Mali re état major ta kalaje Mali de armée min clé état major nani de ba clé bulu état major armée de l'air état major armée de terre état major garde alini doin non jamais nous génération mais armée nanambi akli plaga jiala nani kondo donc ni tetemne kala de régiment nous konna la ba ta domina Mali régiment ko 21 régiment armée de terre donc ayo ke 23 régiments allez maintenant d'infanterie allez section d'artillerie batterie d'artillerie allez ni fermier et section blindée allez ni cavalerie ni ulu beta kala de be ka fo lu kelge mino mi je keme ka baram ge bongile meta ke kasa adana donc akra sababu économie militaire là avec dobo chauka ninchen avec dobo chauka sayala avec ce que je keme ka ta baram ge bi jolon to ko ke o regara sababu ka trusu yere ke yoro chaman kata ay ni beke opération du men kono ay sense opération flade là na ma fo opération keleti ay opération Maliko opération ben ñoko so état major kono ni mi abe fo de ma opération plan Maliko o plan Maliko yi sika hakili jagabo gela jo be Malika asime fangata domina dugu bakele anin keme woro o do kumbe bolola asimi nana ayi ninda ka kuma ni be dugu be libéré ala fanga c'est pour le monde dugu bakele anin keme fla sara ko bomola ma ba keme anin ko o do kuntita kalansola demsenu na sawre amado no tie ka ga to mina de fe mi mamu kumbe nu boru si la ma million kele ana ko ya fe ma ba biduru awla segi asigi dola donc amé ñeteme ka 100 000 hectares o de jenna bi opération do be amba ko fien croix ala ni opération sanji croix o lieu police ni gadu ñam ne ñokona o lieu détachement meta tout Sénégal pour ko pawkoro Sénégal sa ke tout mina ka ke ka se adana ay ni bara mbege maje bora la yoro jumena pata masi ni embargo yi o embargo fene konna la laydu fanfenta aya beta ka bo asrafe gouvernement e barake embargo kono ni gele a pawdi o da to ko shogal ko la maga be fournir la parce que ibina ka fo gouvernement ngani orientation politique fanfenta il faut avoir maintenant un bon premier ministre mi na se kani bara nu beta ka boloda o stratégie de la embargo sigra don asimere go tare o kara sababi ayi bolo bo mo bolo mu embargo si anga chef la 1960 2012 alin 2022 no Sénégalais Senghor asianga o kuma na Macky Sall asianga fait wa choroba ya asianga aleni Macky Sall donc asinu ka ta fa fla o da to Macky Sall nano ya fa dilla ko no ko mumun bulu ma kin ko na chef la i kon nana men ya bani donc le plan kingenal de Modibo Keïta de 1960 à 1965 o do ko Mali kan ga baraka ni port fin fin avec ga jamana la munu Mali kan ga baraka ni y compris la Guinée prenez le port le plus stratégique avec bonne Mali région Sabadi Sigasso Kay aleni Bamako no district avec baraka mais ni kay Sénégal takala Sénégal be baraka ni kay torondi donc o de yake ay srawbo bolo dara alin Guinéen bolo di ñogoma Guinée ra ka porta ka kalfa do ala la ka di kirama ka di Mali ko sama espace économique mbala fena am 300 km d'économiser parce que au lieu de 1100 km ça fait 900 km ani Guinée ñogoje Mauritanie au avantage mu be srawbi fami o ko na trafic terrestre abulu développer parce que ni insécurité chamambe Mauritanie sera parce que il va ka fo boda de ti donc Mauritanie port asa kan tege dul ma be ke sababu ka ani kuluguru mara kono la kana fami zone d'insécurité chamambe o ko na avec sababu ko lu be développer parce que ni am port sera de glani sera dans la poste de sécurité ou ni poste de contrôle be sigi ça kan voilà donc d'accord dama do lan tien asimi nga bilan fol kama donc fami transition ka 2 ans kono mo sera ba ka tare na sigi munga transition ni nda ko flaka Mali tsika bara fo ke ni Mali ma bunya o ka sababu ay opération Barkhane gen ka opération fami Serval gen o ko na fami opération do une tour di c'est Servalé ayu be for nyon ko mon to le ku be gwen kata mauma ni be Mali ni be kuma Mali fe be Mali ta akoko Mali se ki bolo jobe mais machitina kulu fetu mais ni Mali état de ba denoté entre état
état kɛra sababu ye Irisiw de kɛra dugu ye mun y'an bonya kɔfɛ Chinois far'olu kan kɔfɛ Iraniens fana nana fara o kɔsɔn in na c'est donc pour laquelle Irisiw kelen bɛ ka jateminɛ k'a lajɛ walasa ka terrorisme kɛlɛ 18 mankan kɔfɛ Irisiw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna 50 bases militaires o y'o latigɛ ka ban o baara kɔni o kɛra ka ban kan tɔ minnu bɛ yen drone d'enregistrement o baaraw banna ka ban débat tɔ bɛ taa ni kuma ye sisan kan tɔ minnu bɛ yen fɛn min drone Iraniens de bɛna yɛlɛ olu kan sisan donc k'a fɔ k'i b'i tɔɔrɔja ka kɛ k'i bɛ yɔrɔ mun kan bon o tɛ bilen dɛ sɔgɔma o sɔgɔma drone kelen bɛ yɛlɛ kan bɛɛ kan a bɛ kan bɛɛ ta